tarata n'o ye octobre kalo tile 15 ye o ye tɔgɔdɔla musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigira sen kan n'u y'a tɔgɔ kɛ ko journée internationale de la femme rurale la cogo min na togodala musow ka baara minnu n'o bɛ kɛ u fɛ o ka se ka nɔbɔ ni k'u ka hakilinaw don ba la ni k'a lakodɔn o senfɛ bi VOA Banbara ye ci labila Mali muso cɛsirilenba dɔ ma min ni togodala musow bɛ baara kɛ n'o ye baɲumankɛtɔn min n'a bɛ wele ko Wasa Karite o ɲɛmaaba Madame Jakite Mariam Kone ale b'an bolo nin waati in na nɛgɛjuru sira fɛ an n'a bɛna ka na togodala musow tɔgɔladenw ɲɛnamaya Madame Jakite i n'u la. Ayiwa hɛrɛ dɔrɔn an ka foli b'i ye an b'a dɔn k'a fɔ bi ye togodala musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye ayiwa baɲumankɛtɔn n'o ye Wasa Karite e y'o ɲɛmɔgɔ ye e ni togodala musow caman de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔna la kuma datigɛla bi aw ka don ye i bɛ se ka mun fɔ an ye. Ayiwa an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka cɛsiriw la VOA groupe personnel bɛɛ lajɛlen b'aw fo bi ne nimisi wasalen don kosɛbɛ n bɛ Amérique yan mɛ miiri bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ miiri bɛ Afrique miiri bɛ monde bɛɛ kɔnɔ parce que bi ye anw ka seli de ni n ko an ka seli togodala musow ka seli de don Nations Unies y'a a kɛ togodala musow ka seli ye depuis 2008 n bɛ foli bila an ka togodala muso bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ ka baara kɛ Mali muso cɛsirilenw minnu bɛ Filamana n b'o musokuntigi fo k'u ka groupement bɛɛ fo ka Joyila musow fo ka Banamba musow fo minnu bɛ Ngalamadibi ka Safo musow fo ka Sirakɔrɔ Kita musow fo ayiwa ka Mande muso ɲɛmɔgɔ n'o ye Madame Doumbia Fatumata Diané n b'ale fɛnɛ fo ka Alliance Globale di Karité o ɲɛmɔgɔ n'o o ye interprofession yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Kumba ye ani Pharmacopée traditionnelle du Mali n'o ye professeur Rokia Sanogo ye n b'ale fɛnɛ fo kosɛbɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo muso cɛsirilen bɛɛ lajɛlen fo an ka muso ɲɛmɔgɔba minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ an ka togoda musow k'olu ka koɲɛw ɲɛnabɔ n ka foli bɛ s'u bɛɛ lajɛlen ma a nimisi wasalen don bi kosɛbɛ ni journée in na nimisi wasalen don kojugu. A bɛ komi i nisɔndiyalenba don nin ye a san joli ye Wasa Karite ani togodala musow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali fan bɛɛ. Ayiwa ni a bɛna san 10 bɔ bi an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara in na bi journée ba in na an bɛ wele bila ni musoba ninnu bɛɛ muso cɛsirilen ninnu ma parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ togoda muso minnu bɛ yen comme fan bɛɛ lajɛlen fɛ Afrique kɔnɔna na musow de cɛsirilen don olu de ye sɛnɛkɛlaw ye olu de bɛ mɔni kɛ u bɛ bagamaraw kɛ u bɛ bayɛlɛmaliw kɛ ni n ko bayɛlɛmali an da bɛ se si yɛrɛ ma yiri ye yiriba de nafa min bɛ si la a tɛ se ka fɔ ka ban. Ayiwa an b'a dɔn i ka baara ye sikɔlɔ ani a tɔmɔli n'a bayɛlɛmali ye fo ka se situlu ma min bɛ kɛ i ka baɲumankɛtɔn Wasa Karite fɛ i ni togodala muso ninnu cɛ awa baara o baara an b'a dɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ sanko togodala musow bɛ baara min kɛ ka se si yɛrɛ kɔlɔli tɔmɔli ma k'a bayɛlɛma n'o y'a tobiliw ye fo ka na se a tulu bɔli ma baaraba de b'a la gɛlɛya min bɛ togodala musow kan aw ka nin sikɔlɔ baara kɔnɔ ka na se situlu ma i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la wa. Ayiwa an ye gɛlɛya min sɔrɔ an ka baara kɔnɔ fo ka se bi ma o ye dɛmɛw ye machine ninnu mɔgɔ minnu bɛ situlu produit Mali kɔnɔ togodala musow u ka ca kosɛbɛ donc an mago bɛ machine na halisa pour que ka togoda muso ninnu dɛmɛ parce que situlu baara ka gɛlɛn kojugu a bɛ waati caman de ta u bolo u bɛ sɛgɛn u ka baaraw ka ca olu de b'u occuper denmisɛnninw na olu de b'u occuper sokɔnɔna na olu de b'u occuper togoda kɔnɔna fɛnɛ na donc an ye machine sɔrɔ o bɛ diya an ye pour que muso ninnu bɛ se ka dɛmɛ situlu bɔli la o gɛlɛya b'an kan u ka encadrement pour que ka se ka éducation d'u ma parce que kɔlɔ yɛrɛ ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ usine-tigiw ye Mali kɔ kan donc n'a y'a sɔrɔ olu bɛ se ka lasago ka ɲɛ an bɛ fɛ k'o fɛnɛ kalan k'u kunna pour que u ka faamuyali sɔrɔ o la diɲɛ lamini ka se ka Mali situlu la kodɔn cogo min na mais a ɲuman gɛlɛya mun b'an kan tuguni parce que marché minnu bɛ diɲɛ lamini kɔnɔ
situlu feereli jamana caman bɛ situlu feere sisan u ka situlu bɔ ko ka ɲi donc an ka situlu minnu bɛ bɔ togoda kɔnɔ ce n'est pas uniforme donc ne an ka dugukolo ninnu olu appauvrilen don mais de toute façon an b'a f'u ɲɛna musow ɲɛna kɔni k'u janto togoda in na pour que situlu minnu bɛ bɔ yen nɔ a ka kɛ uniforme ye et puis pesticide kana utiliser u kɔrɔ o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ parce que sisan nɔ minnu bɛ situlu san a nafa bɛ minnu kan u tɛ pesticide fɛ c'est-à-dire que fɛn minnu bɛ yirikɔrɔ fɛn ɲɛnamaw faga a man ɲi a produit man ɲi yiriw ma donc an bɛ se k'o fɔ ja fɛnɛ nana o fɛnɛ kɛlen o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ yiritigɛ fɛnɛ gɛlɛya b'an kan parce que si yiri filɛ nin ye ale de ka ɲi environnement ma a ka ɲi san ka na a ka ɲi sigida fɛnɛ ma donc ne tun bɛ fɛ k'o de fɔ o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ. Ayiwa ni diyara n ye kosɛbɛ Madame Jakite Mariam Kone ale ye wasa karite o baɲumankɛtɔn ɲɛmɔgɔ ye min bɛ baara kɛ ni togodala musow ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don New York ma an ka foli b'i ye togodala musow tɔgɔla don